wa ko arafa don suni san fila jurumi yafa Allahu Taala b'o de kɛ jɔn ye don jan tɛ dɛ alamisa nata dɔrɔn don an kɔrɔ i ka fɛɛrɛw tigɛ a kama sun a don kɔnɔna la i ka denbaya bɛɛ bila u ka sun a don kɔnɔna la maa o maa mun b'i ka kumakan mɛn o bɛɛ bila u ka sun a don kɔnɔna la arafa don yafa o bɛ yen alamisa don fana yafa bɛ yen baaraw jirali Ala la o bɛ yen arafa don baara fana jirali Ala la tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya bolo ma o bɛ yen nin bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ don mun na n badenw n'an bɛ alijinɛ fɛ nin man kan ka taa k'an to dɛ n'an bɛ siran tasuma ɲɛ tiɲɛ na an k'an ɲɛsin Ala ma an ka Ala deli arafa don ye duwawu kɛ donba ye ka d'a kan ko kumakan mun bɛ yen duwawu kan na n'ale Alakira y'o fɔ la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir nin duwawu fɔli arafa don na k'o de duwawu la don duwawu samanti ye ka d'a kan Ala kɛlɛbagantiya b'a kɔnɔ Ala ka bonya fɔli b'a kɔnɔ Ala ka masaya fɔli b'a kɔnɔ Ala tanuli b'a kɔnɔ Ala ka setigiya fɔli b'a kɔnɔna na ka fara o bɛɛ kan o de kama nin de kɛla kumakanw na samanti ye bɛ mun fɔ arafa don na